Biye tɛnɛ ni o bɛ Novembre kalo tile 10 ale ni 7 san 2025 ale ni 5 a ye aw bisimila aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na Tamtam TV jabaranin ka kɛ ni aw ka wagatiw togoyaw ye o mana kɛ diɲɛ faamu na an b'a fɔ ko bakuruba minnu bɛ an bolo n'o bɛna walawala ko da aw kulo ka o la kumaba dɔw filɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni lakanako nasiraw ye kunun ko dimanche fɛn min kɔni an ka finitigilakaw ye u ye wulikajɔ belebele ta ni ka o kɛ jɛnɛ mara la ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na an bɛna da don kɔnɔ kumaw na ni ka o walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ halisa an bɛ to lakanako bunakun kan fɛn min kɔni ye an ka finitigilakaw ni o ye polisiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko kalo wɔɔrɔ baaradege o talen kɔ ka kɛ u fɛ fɛn min kɔni ye ma 900 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o ni a kunkan fɛ an b'a fɔ ko ni minnu tɔgɔ taara ka u da ko fɛn min kɔni ye bɛn lakɔlɔsibaw ye k'a fɔ ko o baaraw taara ni ka olu kɛ an bɛna da don fɛnɛ kɔnɔ kumaw la ni ka o walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ sɔrɔ ko nasiraw fɛ an ka se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o sɔrɔ togoya min na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni wulikajɔ belebeleba ye ni o hakilinaw taara k'a fɔ ko ɲinan san o kɔnɔna na k'a fɔ ko laɲini de ye k'a bila fɛn min kɔni an ka sɔrɔ nasiraw fɛ sefa wari miliyari 1,387 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko an ka se ka o sɔrɔ k'o bila jamana ka wagandiba o kɔnɔna na an b'a fɔ ko o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ fɛn min kɔni an ka jamana ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli bunakun ka fɔ ka taa se an ka fɛn min kɔni seko ale ni dɔnko o nasiraw fɛ o ko bunakun ka Mali kɔni ye a ka dɛmɛ ni a ka hakilina jɔlenw ta k'a ɲɛsin Palestine jamana ma ka kɛ ni u ka yɛrɛma hɔrɔnya san 37 na ɲɛnajɛ ye mun taara ka o kɛ anw fɛ yan nɔ an bɛna da don kɔnɔ kumaw na ko walawala k'o da aw kulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an y'a fɔ cogo min na seko ale ni dɔnko dɔnkiliko nasiraw fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye lakodɔnni ko belebele o taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ fɛn min kɔni Aga Khan Music Awards ma olu fɛ ni ka o di an ka seko ale ni dɔnko tigila maaba dɔ ma an bɛna mun walawala aw da aw kulo kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ an k'a fɔ ko aw bisimila ka kɛ ni lakana o sabatili ye anw ka jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ ka dankarikɛ banbagaci wale maa dɔw la ni o baaraw taara ka o kɛ kunun ko kari jɛnɛ kɔni mara la ni o taara fɛn min kɔni mɔbili o la kɔlɔsili fɛ mun ni a tun bɛ ka banbagaci wale maaw ni ka olu ta ka taa k'a fɔ ko an ka sanfɛ pankuru ni o ye drone ye k'a fɔ ko u ye bunteni ta ni ka o da o kan o ma da o fɛnɛ dɔrɔn ma k'a fɔ ko an ka duguma kɛlɛcɛw olu yɛrɛ fɛnɛ ye u sen don kɛlɛ la ni ka se ka fɛn min kɔni ye bɔrɔntɔli tɔ ni ka o juguya o hukumu kɔnɔna na ni o taara ka o kɛ kilomɛtiri 20 jɛnɛ dugu ani o ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na an ka fɛn min kɔni finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major ye ale laseli kɛ a ka kuma kɔnɔna na min na ni a y'a yira k'a fɔ ko hakilisigi ko a b'o kuma ta ni ka o fɔ jamana kɔnɔdenw ye barisabula ko an ka finitigilakaw ko u bila kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye lakana o ka se ka sabati maaw ale ni u bolominɛw olu kan cogoya min na fɛn min kɔni ye u ka caw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ ko hali bi ko o min ye fɛn min kɔni ye jɔrɔna ko belebeleba ye ko fɛn min kɔni ye foyi tɛna bɔ o la tant que ni jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen ma a ka lakana ni ka o sɔrɔ ka o kɛ a ta ye an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔna na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan Sibiridenw ni o tun bɛ bɛn Novembre kalo tile 10 ale ni 5 ma an b'a fɔ ko o kɛra nisɔndiyakoba ye ka kɛ ni an ka lakana sabatili tigilamaw ye ni o ye an ka police nationale maw ye walasa fɛn min kɔni u ka baara u ka se ka yiriwaya cogoya min na k'a fɔ ko kalo 6 baaradege jurujan ko o taara ka o kɛ u kunna mun bɛ kɛ an ka wolomasiri tabaw olu yɛrɛ fɛnɛ kunna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko wagati kɔfɔlen min bɛ i ko sisan nɔ ko Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen de taara ni ka a kɛ kelen ni an ko a ma ko la militarisation o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni o jɛkulu filanan maaw ko olu bɔra kalo 6 baaradege kɔfɛ ni mun baara taara ka a ɲɛmaya di an ka fɛn min kɔni ye directeur général ma ni o ye Yusuf Kone ye k'a yira k'a fɔ ko o ɲɛnajɛ kɛnɛ kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ma 900 bɔɲɔgɔnko o ni a kun kan fɛ ko baaradege in taara ni ka kɛ olu de kunna ka se ka fɛn min kɔni ye kɛlɛ o degecogo ɲuman ka ni maaw lakanacogo ɲuman ka o baaraw ta ni ka kɛ u kunna ni u tɔgɔ taara ka u da ko fɛn min kɔni ye bɛn o lakɔlɔsi cɛdenw ye ni an ko o ma ko les gardiens de la paix an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko baaradege min kɛra u kunna i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye maa minnu ni u bɛ banbagaciya walew kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka dankari kɛ u la ale ni fɛn min kɔni ye jatigɛ wale maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko les terroristes ka se ka u ladege o kɛlɛw olu kɛcogo o ɲuman na cogoya min na walasa don ni a nataw la fɛn min kɔni ye cɛncɛn ka jamana bɛɛ lajɛlen ka fɛn min kɔni ye finitigilaka bɛɛ lajɛlen na se ka sen don ni ka a kɛ k'a lawasa tellement fɛn min kɔni ye banbagaci wale kɛlɛ o ko bunakun kan o
hukum kɔnɔna na an b'a fɔ ko directeur ye foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin fɛn min kɔni finitigilakaw ma ale ni nin sifinnaka minnu filɛ ni baaradege kɛra u kunna ko u ka baaraw kɛ jolenya cɛkisɛya ale ni tilennenya o kɔnɔna na walasa ka se ka u ka jamana ni ka ale kuma bɔ cogoya min na an b'a fɔ ko o sɔrɔla o fana kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ Mariam Sise ni ale ye bɔlɔlɔkan matarafabaga dɔ ye ni fɛn min kɔni a kun bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ni a lakodɔnnen don kosɛbɛ ni a ka fasojɔ ni fɛn min kɔni an ka wolomasiri tabaw olu kɔkɔrɔdonni ye ni o kun ka bɔlɔlɔsira fɛn min kɔni jaw bɛɛ lajɛlen de kun ye olu video ni o ɲɔgɔnna nasugu ye an b'a fɔ ko u ye ale kɔni bɔnɛ a ka ɲɛnamaya la ka kɛ ni a ka dɛmɛsira ye ka taa an ka finitigilakaw olu fan fɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye tasi bila ye ko o baaraw taara ni ka o kɛ a tɔgɔya la min ni a kɛra jɛkulu maaw fɛ minnu ka wulikajɔ ye fɛn min kɔni nafasɔrɔ sira ka don cɛncɛn kan jamanaw olu kan an b'a fɔ ko o baaraw taara ni ka o kɛ anw ka faba kɔnɔna na yan nɔ ni o hukumu kɔnɔna na u ye yirali kɛ k'a fɔ fɛn min kɔni Tɔnbɔkutu ale ni lamini bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ka kɛ ni ali maa min ni ale ni tolen filɛ ni gɛlɛya na a ka fɛn min kɔni denbaya bɛɛ lajɛlen ye ka tasi bila kɛ u ye ka tila tuguni ka foli kɛ hali bi fɛn min kɔni dugudenw u ka jija la ni yɔrɔ kofɔlen na ka kɛ ni hali n'a y'a sɔrɔ degun caman o bɛ o yɔrɔ kofɔlen na o fɛnɛ hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko weleweleda ko o na kɛ bɛɛ lajɛlen ye walasa ka kɛ ni nin gɛlɛya in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛ ni ka o kɛ ɲɔgɔn ye walasa an ka se ka nin gɛlɛya min bɛ an kunna ni wagati kofɔlen na o baaraw ka se ka latɛmɛ o lacogo ɲuman na ale ni fɛn min kɔni lakana o bɛ se ka sabati ni bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka an ka finitigilakaw dɛmɛ u ka basigi baara mun ni o b'o o kan o latɛmɛ cogo ɲuman na an b'a fɔ k'o fɛnɛ sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ nin kɛra hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen an ka sɔrɔ bosonko o nasiraw fɛ ka se ka o siraw olu yakubaya cogoya min na k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina belebele ta hakilina min kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ ko laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen jolen min bɛ Mali bolo nin wagati kɔfɛlen na o de ye ka an ka sɔrɔ boso siraw ni ka olu la yakubaya ka kɛ ni nafolo kasabi o sɔrɔli ye min bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 1,387 ɲana bɔɲɔgɔnko ni ka o sɔrɔ ka o bila an ka jamana waganiba kɔnɔna na yanni san 2025 o ka ban an b'a fɔ ko o ye hakilina ye mun ni a taara wa ni a wulikajɔ o nafa fɛnɛ bɛ ka bonya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira u ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko an bɛ wagati kofɔlen min na i ko sisan ko fɛn min kɔni ye sefa wari miliyari 449 ɲana bɔɲɔgɔnko ko o de sɔrɔ bɛ nin wagati kofɔlen na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye salon ko ta ye n'o kun bɛnnen don sefa wari miliyari 122 o ɲana o bɔɲɔgɔnko ma o y'a yira k'a fɔ ko o b'a yira ko fɛn min kɔni wulikajɔ ale ni sira jolen min ni o talen bɛ walasa fɛn min kɔni ye sefa wari miliyari 1,387 o ka sɔrɔ ko o baaraw ko olu bɛ ka nɔbɔ kosɛbɛ u ka hukumu kɔnɔna na mun ni o kuma taara ka o bɔ an ka impôt lakɔlɔsiliba o ɲɛma ale yɔrɔ la ni ale tɔgɔ ko Amadu Fal Njaka o y'a yira k'a fɔ ko hali bi ko u ka wulikajɔ o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye fɛn min kɔni an ka jamana sɔrɔ boso siraw ye olu ka se ka yakubaya cogoya min na ale ni a baaraw olu ka ta ka o kɛ yɛrɛma hɔrɔnya o tuma o kɔnɔna na ale ni wulikajɔ belebele o kɔnɔna na walasa fɛn min kɔni jamana yiriwa o ka se ka sabati wagati kuntagalajan olu la o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ jamana min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Palestine an b'a fɔ ko olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o san 37 o ɲɛnajɛ baaraw taara ni ka olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw fɛ yan nɔ an ka faba kɔnɔna na a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni o tɔgɔ taara ka o da fɛn min kɔni an ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ la ni o ye Baba Modibo Keyita ye ala ka hinɛ ani alisilamɛ furu ye bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko o baaraw hukumu kɔnɔna na an ka minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don Mali ale ni jamana wɛrɛw ko cɛ ɲɛnabɔli bunakun kan ni ale tɔgɔ ko Abdulaye Diop ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ɲina kana kɛ togoya si la hakilina kɔ min ni o bɛ tali kɛ Mali ka dɛmɛ ale ni a ka kɔkɔrɔdonw ka ɲɛsin fɛn min kɔni ye Palestine o jamana o ma o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o ɲɛnajɛ baara taara ka kɛ yɔrɔ kofɔlen mun na ni o tɔgɔ dalen don an ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ la ni o ye Baba Modibo Keyita ye ko o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye kabini lawale kɔrɔlen ko Mali kɔni ale ka gafew la a y'a yira k'a fɔ ko hali bi Mali tɛ ɲina ka a ka hakilina jolenw ni ka o ta ka o ɲɛsin Palestine ma walasa u bɛ se ka u ka jamana ni ka o jabɔ ka a sigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni Israel ale kɛrɛfɛ togoya min na bɛn ale ni lakana o kɔnɔna na an b'a fɔ ko o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ seko ale ni dɔnko o nasiraw fɛ an b'a fɔ ko nin ye kunna wolokoba ye ka ɲɛsin Mali seko ale ni dɔnko ma wa ni yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ɲinan san ko an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale ye o ta ka o kɛ san ye mun taara ka di seko ale ni dɔnko o ko bunakun kan o kɔrɔ de b'a yira k'a fɔ ko n'i ye sukaro fara sukaro kan ko o tɛ fosi di ni di tɛ an ka fɛn min kɔni seko ale ni dɔnko o musokɔrɔba min bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni an ko a ma ko Mariam Bagayogo ni ale bɛ bɔ Bɛlɛdugu ni wa ni a ye fɛn min kɔni baara caman ni ka o kɛ ka kɛ ni a ka guzunbala o fɔli ni o dɔnse dumanw caman ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni lɔndurukaw olu fɛ yen nɔ olu kɛn bɛ ka fɛn min kɔni bara min ni ka o ta ka o bila sen kan ni o bɛ taa dɔnkili ko ale seko ale ni dɔnko ka jɔnjɔn ta ni ka a di ma lakodɔnnenw ma o ko bunakun kan minnu ye baara caman kɛ u ka fasow ye dɔnkilida ko nasiraw fɛ diɲɛ fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na ni ale jɔnjɔn in kɔni ni o taara ka o kɛ kɔnɔ ni an ko a ma an ka kan music award an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mariam Bagayogo ye ni ale ye an ka musokɔrɔba ye ko ale kɔni garisɛgɛ donna o jɔnjɔn kofɔlen na ka a si to san 87 ale ni 7 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ni jɔnjɔn min taara ni ka a di Mariam Bagayogo ma o b'a yira k'a fɔ ko Mali seko ale ni dɔnko kɔrɔlen ko nasiraw fɛ ko o lakodɔnnen don diɲɛ fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na la dongo bi ma ke mata ye aye wili anga nuba anga jamana anizo dia jamana la dongo onumanya jamana ke atigi bakaye ni me dan sigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko ka aw sɔgɔlen to an na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ kunnafoni di ko nasiraw fɛ ko aw kunnasirilen tɛna to walasa ka bɔ kuma kɔnɔna na an bɛ nin kuma kulogirin ɲini ka o fɔ ko fɛn min kɔni ye zira ka fanga ko o bɛ a dili de la wa fɛn min kɔni ye jamana yɛrɛ fɛnɛ ka fanga ko o bɛ bɛn ale ni kelenya ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de la walasa fɛn min kɔni ye yɛrɛma hɔrɔnya ye o ka se ka sabati an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ ka kɛɲɛ ni an ka kunnafoni di sew bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn o wasala